Foli ni tanuni o di renouveau télé la jabaga kilingilina bela jelema o mana kero yoro ni wakati konna la bebe fo ka bela jelen wale nyumando ko begi bisimla bi alamsa décembre kalo kile muga ani saba renouveau sokomada kuna fonika. Renouveau matin ni oye renouveau sokomada kuna foni ni ya kene sigilenye awye ka bela jelen fo ka be wale nyumando on ne layduta awye ka fo ako kuna foni ya kun folo olube di awma awmana ke jien yoro ay aw sokolento renouveau télé la doro kuna foni ya jele ni be fara nyogon kan dongo do sokoma ka di awma kadam ne nege kanye wolovla o mana temeni sangata ani dure katabla nege kanye konontona mimba to awesika bo kuna sirila chokoya mina ola solika wili ke bagaw amana zigini kenenka aw folo de ka foli beke aw munu be no kawsira aw barake yoro la gabani aw sogole no renouveau la anga foli be awye ma munu be aw la je sokonna wala dongo do foli bilibili babe di bela jelema la me baga jama kulu antenyina aw ko radio renouveau la me baga aw ni sokoma anga page facebook kama munu sogole no aw na ni sanga konnala anga foli be anga abonné kilingilina bela jelenye ma munu sogole no aw na renouveau fm renouveau télé page sans fait ko bela jeleni nyogotuma ka kenyani bega wakati uchuwe bi alamsa ina fodon tola renouveau sokomada kuna foni alebeya wa au shite na fo au jigiko kuna foni yako ale na sirafe sabula au makobe jo kuna foni amununa abela jelendo be soro akonnala kuma so kono yanno au ma flabe yani ote an wadi bila barake bagaw uye laben bela jelen sigi sinka amadu el konare ale kuma so la soro soni au be nyola soro don kibaro ale keneka amadu intokoma eni soma fantata mota abe chokodi ami alatanu alakatanu jidi amina yarabi nene dume position jumene ebolo bita ami kafo ayan kun porota ko chama ka klaka ladu tuni ni ko yere nu chugo yake awru wakati be chugam na sema faradiki kun korota ka klaki da adowi dola duguje bi minere yo laje shen sabai bi kumbo iba laje bi klaki fenga ni iba laje baleku ni mabuli ka barake ma siti kado mnanda ngolo sengoro do ikasobi odela bi galabu dama ka wuli ka chesuruke o minye solka willa bi procureur Sarafilu ni ale de solla ka wuli bi Sarafilu ko ka ska foli fie d'accord ko foli jarani foli fo isaka ba fana ye oui ni ando ngai bi o na ma ya ka fo mamun be no lu be nwan ko kuma be ka ta nwan ga dema ya la ka ya fa nyini bi an fana mi anyini sori fa fana kana nga dema ya la fana ngana ya fa nyini fe wasa nga se ka ta nga plenty retire plenty ndunawa mini amuna ibina wa fiyo so ko jama ka jaiti chugodo apala di ama se tribunal ko na ka ba jama ko to la chende bilaje ma bita damne ni o halni mo ya ko murba bugu limamu ni adewu ni fala ko lube nyana yi o ni andu ngai so ni amido kibaro ya kono ni on don kanye bi alamsa décembre kalo klimuga anisaba renouveau matin kuna fonyo wina talike mununkan olufle fem kon be talike kan ko ale kungan ko kiboryo la yalma fem be talike kan 2021 ko gelea juma ne be akore konnala yalma ko kan yere be na seka kewa balantan chengana baw ku bela jele mena yekene kono nana wa isa ka basiri be ale be na kuma o kambi noko kasika bokola bela jele nga family nyuma ka o soro bulambaro kabo sinit konona na awni alebe na nyogala soro niga juru sirafe ale anwa bima welelenyi nyinga lubena na ke ala fanga fulanche fanga okonyo ukankerengeren yala uka parti ni obe sinit ko fo o ka position enjume transition fanfela la alebe na adado ola o fene ko fe ambe wakati mna yuko sisa ambe nyanajo wakati la ambe san labon wakati la fembe talike coronavirus banana ayira la ka fo ko ale konbe ki kumbo ka chaya ko sobe tukuni ola ani salif jara kuna fondila do ani alebe nyogala so ale hakilna tabe na ta o konyo oluka amadu el konare donki barube ale koro biso ko madena fene atike koro la fali no kuna funi seka lena obina lase awma soni doron sori Ibrahim Diallo alebe bisimla tan nga sigin kibaru yaw olu konna la fem metalike awma don fali dumana obe ano kalase awma biso madaina kene yaw kuna funi obina talike dakono bana dokan fem metalike hawala alesira Dr Sibirima alebe na wala like bela jelinga sika family mansoro Alexis Kalambiriko alemaso Alexis maso mima bi ofene belase awma jemukan okono na kuna fundi gafe unya fura folo ina
fola dala ko la nin bɛɛ lajɛlen bɛ lase aw ma aw kelen kelen na ka se ka bɔ kunnasiri la ka aw to fo aw sigiyɔrɔ la ayi aw bisimila aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ togoda mɔgɔw ka fara duguba mɔgɔw ka bɛɛ lajɛlen dama ka kan kunnafoniya kow la renouveau matin ale kɔnɔna na an bɛ an ka baaraw da yɛlɛ sisan ni wagati bolo da cogo ye ko nɔgɔ o bɛna tigɛ kaba la Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka Sikasokaw fɛ yen nɔ ka fara Kucala kan ani Tawudeni o marabolo kofɔlen na ko sankolo o bɛ jɛya olu fɛ yen nɔ fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min ni o fanga tɛ bonya kosɛbɛ an ka jamana camancɛ marabolo ka taa se kɔrɔ marabolo ma bi tilega in na olu ka yɔrɔjan filɛli min b'a daminɛ kilomɛtiri 6 ka taa bila 9 bɔɲɔko la ko gɛlɛyaw bɛ nana don o la ka sababuya kɛ gɔngɔnbulon o ye o la bi tilega in na tile bɔta hakɛyaw olu boloda cogo olu filɛ Kayikaw olu ta bɛ kɛ digiri 36 ye Kulikoro olu ta bɛ jɔ 34 na Sikaso marabolo kɔnɔna na bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛyaw bɛ jɔ digiri 35 la Segu olu ta bɛ kɛ 34 ye Moptikaw ta bɛ jigin na digiri 33 la Tombouctou olu ta bɛ kɛ digiri 30 ye ka fara Gawokaw kan Kidalikaw olu ta bɛ jigin na digiri 27 la Menaka olu ta bɛ kɛ 29 ye Tawudenikaw olu fɛnɛ ta bɛ jigin na digiri 27 la Buguni Kucala Kita ni marabolo saba kɔnɔna la bi olu ka tile bɔta hakɛya o bɛ tigi jɔ digiri 35 la Nyorokaw olu ta bɛ kɛ 34 ye Nara olu ta bɛ kɛ digiri 33 ye Douanzan olu ta bɛ jɔ 32 la Sa marabolo kɔnɔna na bi tilega in na olu ka tile bɔta hakɛya bɛ jɔ digiri 35 la Banyangara olu ta bɛ kɛ 33 ye Joyila olu ta bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako district kɔnɔna la ko nɔgɔ bɛna tigɛ kaba la fo nɛnɛ fiɲɛ bɛna ci fiɲɛ min ni a fanga bɛ se ka bonya wagati ani wagati bi tile kɔnɔna na o la yɔrɔjan filɛli na siratigɛ fɛ ko bi ko gɛlɛya fitininw bɛna don a la nka yɔrɔjan filɛli ma daminɛ kilomɛtiri 7 ka taa bila 10 bɔɲɔko la gɛlɛya bɛ nana don olu filɛliw de la bi tilega in na tile bɔta hakɛya o bɛ kɛ digiri 34 ye Bamako district kɔnɔ Bamako n'a lamini sɔgɔmada in na kɛlɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 tɛmɛlen ni sanga 50 ye tile bɛna bi nɛgɛ kaɲɛ 18 ni o tɛmɛna ni sanga 11 ye ni wagati boloda cogo ye bi alamisa sɔgɔmada fɛ ka di aw ma i n'a fɔ don tɔw la a kun ye aw kelen-kelenna ka se ka aw ta ni aw bila dɔn ni kɔni ye kunnafoni kɛnɛ de dayɛlɛlen ye aw ye tuma min na nɛgɛ kaɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 26 ye don kibaru bɛna lase aw ma Amadu fɛ Amadu ko kunnafoni sanuma ale de bɛ mɔgɔ fali ma dumuni kɛ kosɛbɛ kanubagaw kɔrɔtɛlen bɛ fɛ ka dɔn kunnafoniya jumɛn bɛ an ka jamana kunkan ni wagati laban ninnu na tabarikala ko bɛɛ lajɛlen ka i sigi ka ɲɛ sabula min ye maa nakun ka fisa ni yɛrɛ ntomo maa don kɛnɛ na n'a mɛnna ka munumunu hali bi maaw b'a fɔ a nakun ma kɛ o la n'anw sigira i ye kibaruya ye ka sɛgɛsɛgɛ k'a ɲini Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan o bi di bɛɛ lajɛlen ma bi ye alamisa ye an ka Mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ ten san kuncɛ laban ɲɛnajɛw b'a la k'u kunbɔ caman bɛ numéros falelen don hali dɔw yɛrɛ kɛ mɛ ka sigiyɔrɔw fali sabula ni waati ma se ko peut-être dɔɔni ku ye k'a ɲini bɛɛ fɛ u k'a ko kɛ ni hakili ye ko don wɛrɛ yɛrɛ fana bɛ aw ni ce kibaruyaw bɛna tali kɛ bi sɔgɔmada in na Adama Jara n'u ko a ma Ben le cerveau ni ale ye yɛrɛwolo debout sur les remparts maillés wa CNT tɔnden yɛrɛ don CODEM ni parena kɔni kɛlen don k'a wele bɔgɔ jɛnnen kan immunité wulili ko baaraw bɛ senna Adama Jara yɛrɛ bɛ wulikajɔw la dogo la waasa ka yafa ɲini parti ɲɛma ninnu fɛ ko in bɛ se ka dan sira la cogo min na o kama surɔ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ a kɔni taara Useni Amion Gino ka denbaya la ka taa yafa ɲini min ye mun bɔra o ko la an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔna la kirikara waati ca jantɛlɛ sarannen don ɲɔgɔn na kosɛbɛ Moribabugukaw fɛ a ma sɔrɔla dɔwɛrɛ fɛ misiri gestion ko ni diinɛ yɛrɛ ni misiri karisa i sen kana bila an ka misiri kɔnɔ wari minnu dira olu taara fa jɛn fɛ kuma ciyalen don Moribabugukaw fɛ yen an bɛna kibaruya dɔw di aw ma kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la Assise nationale de refondation communes tɛmɛnen kɔfɛ ka cercles tɛmɛ kunungo
Mali marabolo bela jele no region ye olu ya baaraw daminɛ assise kɛra cogo di marabolo caman na amina kuma o fana ka bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la ni ye kibaru ya bagoda ba saba ye amina an gulo minnu na bi ka misɛle dɔw susa ka kɛ bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɔnɔminɛw ye minnu mina walawala aw ye ɲɛtugu ani ɲɛyɛlɛ cɛ. aw ni ce ay aw danse an ga bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la sagana kɛra 29 ye sisan nɛgɛ ɲɛ 7 kan bɛlɛdugu dugu bɛɛ lajɛrɛlen kɔnɔ an ye aw ladɔnniya k'a fɔ kunungo an da sera ma ka kɛ ni bingani wale minnu kɛra Bajangara mara la n'a kɛra sababu ye Bamanchiw kɔni ye da sɔ a mobili dala ka tasuma don a la ka ma 30 kɔ ka taa don olu la n'a bɛnna musow ni cɛw ni den taganiw kɔni ma ko in kuma cayara kosɛbɛ Adama Jara Ben le cerveau ale min ye katika ye wa CNT tɔnin don ale kɔni ka jɛrɛ dɔ senfɛ olu y'u da sa ma ka jalaki bolo kɔni si kodem ani parena tɔndenw na nin ko in na mu ta bila da girinda la u ye mbala fa sɛbɛfuraw la ka taa u ta da bɔgɔ jɛnne kan jamana kiiri tigilamaw ɲɛkɔrɔ baaraw bɛ senna walasa immunité bɛ se ka wuli ka bɔ Ben le cerveau kan cogo min na o kɔni kɛra sababu ye min ye Ben ka yafa ɲini dɔw kɛ ka a ka kuma kɔni datugu cogo wɛrɛw ye nka o bɛɛ kɔfɛ plainte tora a nɔ na an ye kibaruyaw sɔrɔ k'a fɔ min ye suro i k'a dɔn k'a fɔ Ben le cerveau ko a kɔni taara Useni Amion Gindo n'o ye kodɛn maa ɲɛma ka denbaya la ka taa ɲɛfɔliw kɛ ka yafa sɛbɛkɔrɔ ɲini bolodankɔ yɛrɛ gamu na waasa k'a ɲini nin tɔnden ninnu yɛrɛ fɛ k'u ka a kɛ Ala n'a kira jati yɛrɛ kama u ka yafa a ma ko ale filila min ye o hakili falen kɔfɛ Useni Amion Gindo an ye kibaruya sɔrɔ a masurunyana maaw fɛ minnu kɔni y'a yira k'a fɔ Pulo ko k'a dɔn hakili falen kɔnɔ ko ale yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ Adama Jara Ben ko a nimisara kosɛbɛ a ka kuma fɔlenw na wa ko a ye kuma ninnu fosi ka bɔ ka tila ka yafa sɛbɛkɔrɔ ɲini ko ale yɛrɛ kɔni b'a dɔn maa min don ko a kɔni nimisara kuma fɔlenw na o kuma ko ale kelen tɛ min ye tɔ ye jamakulu de ye wa u bɛnna fɛn minnu kan fɔ u ka jɛrɛ dɔ de kɛ jɛrɛ minnu na hakilina laban minnu mana bɔ o la nka kumaw taa cogo la Pulo fɛ maa caman jigiya b'a kan k'a fɔ ni ma yan ko fili man jugu ko n tɛ segin kɔ ye baasi ye ko a n'a kɛ ni u bɛ sɔn ka ko fɔ ka don so waasa ka se ka yafa Ben le cerveau ma o kuma ka tila ka welewele bila maaw ma jama mana don i kunkolo fɛ cogo o cogo kuma dɔw bɛ yen kana o fɔ cogoya ɲini ni jama ɲini kumaw la ko a bɛ kɛ sababu ye kana dangari dɔw yɛrɛ fana ka hadamadenya hakɛw la minnu bɛ yen n'olu ye transition senkɔrɔ donbaw ye bi an y'a fɔ Asimi n'a jɛw ye siɲɛ caman ka kibaruyaw lase u ma maa min bɛ yen n'i ko k'i bɛ transition dɛmɛ i k'a dɛmɛ ni tiɲɛ ani lakika ye min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ gɛlɛya la nka kana transition dɛmɛni kɛ bala ni dunu tali ni nasɔgɔ ɲini ni yɛrɛmandiya ye o kuma mankutu yɛlɛnkojugu maa fɛ a bɛ kɛ sababu ye k'i bila fɔbali la min ye transition maa ɲɛmaw ye u yɛrɛ fana kan k'a lajɛ minnu y'u dɛmɛbaw ye u ka dɛmɛ kɛ ni hakili ye nka kana kɛ bala ni dunu tali ye fɔ ka bɔ jamanadenw yɛrɛ kafo ɲɔgɔn kan hukumu kɔnɔna la Mali mago tɛ o dɛmɛ suguyaw la bi o dɛmɛ suguya yɛrɛ tɛ transition yɛrɛ ɲɛmaw dɛmɛ u yɛrɛ bɛ se ka min seereya sabula u ka dɛmɛbaa dɔw bɛ olu yɛrɛ bɛ ka kɛ sababu ye ka kungo lase transition yɛrɛ ma ɲɛmaw ka baara ma o kuma kangari ka da ka dɛmɛ kɛ jamana nafa o hukumu o kɔnɔna la n'an bɔra yen nɔ Moribabugu a gwale don ye kosɛbɛ nka yani an ka don kɔnɔ an y'a fɔ jamana kɛlen don ka baara dɔw sigi sen kan a bɛ fɔ min ma Assise nationale de refondation n'o bɛ tali kɛ ka jamanaden bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan waasa ka hakilinaw fɔ gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ kabi nin waati laban ninnu na san caman mun ni mun bɛ se ka kɛ bi jamanadenw yɛrɛ hakilina ye mun ye ni olu kɛra jamana bɛ se ka senkura ni taabolo kura sɔrɔ min ye Sogɛli Kokala Mayiga ale kɔni ye o kuma in kɔni don bɛrɛ la kosɛbɛ k'a dɔn k'a fɔ a ka fanga kɔni kɔnɔna la fɔ o baara de ka kɛ a don ka bɔ fanga bonyana nka baara ninnu daminɛna an ka marabolo caman na kominiw na cercle kunungo région baaraw dayɛlɛla min ye Bamako ya ka se Mali marabolo kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ma kayikaw fɛ yen Assise nationale de refondation ko ɲɛw kɛra cogo di an ka kibaruya ɲinina Michel Yao Salomon Sinsin ka fara Isaka Cham olu ye munumunu salo dɔw kɛ Kayi dugu kɔnɔ an k'a lajɛ
Ilu ta tɛmɛlen kɔ sigikafɔbaw minnu bɛ kɛla waasa ka jamana jɔko kura olu daminɛna marabolow la Kayita baaraw daminɛli kɛra chambre de commerce et d'industrie de kɔnɔ wa maaba caman tun bɛ a kɛnɛ kan baaraw korobakarili la marabolo ɲɛmaa y'a jira ko Mali tun bɛ cogoya ani fɛɛrɛw ɲinina kabini tumajan waasa ka se ka ɲɛtaga ka o sabati jamana kɔnɔ Kayi marabolo ɲɛmaa ka fɔ la Mali kura min ko bɛ ka fɔ kabini utikalo san 2020 bɛɛ kan ka i sen don o baaraw la sigikafɔbaw jɛkuluba min bɛ Kayi marabolo o tɔgɔ la o ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko o jigisigi bɛ yen an ka nin sigi cɛkafɔ in n'a bɛ fɔ ko assise nationale de refondation ni ye ko ɲɛnamanba di an y'a fɔ mɔgɔw ye dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ dudenw mana sigi du kɔnɔ dugudenw mana ɲɔgɔn sɔrɔ gala kɔrɔ jamanadenw mana ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ yɔrɔ ka jamana a ka kunkan ko kuma fɔ an ko o ɲɔgɔn fɛn ɲuman tɛ ala y'a fɔ ko ka k'i ka jamana fɛ limaniya dɔ de don donc moi je pense que ni sigi jamanadenw bɛɛ ka na ɲɔgɔn sɔrɔ a la o b'u ka kanu a n'u ka fasoden ɲumanya o b'o de yira i b'a sɔrɔ fɛn dɔ y'a cɛ an bɛ n'o fara ka phase région na donc laɲini ye min ye dɔrɔn jamana basigi ka sigi an ka ɲɛnamaya vraiment an ka kɛ Kayira la tile fila ninnu kɔnɔ kuma bɛ na kɛ babuba 13 kan i n'a fɔ lakana kiri tigɛcogo kalanko ani fɛn wɛrɛw nka Kayi min bɛ mɔgɔw ni kun kan kosɛbɛ o ye terrain ka wuli min jɔlen bɛ a bɛ san caman bɔ sisan tabarikala min ye dugukolo ko yɛrɛ fana bɛ aro sabula Mali kɔnɔ bi bɔsin tigila k'a dɔn ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Mali kiri dayɛlɛ o dayɛlɛ i b'a sɔrɔ dɔw taa bɛ dɔw ka yɔrɔ ntaraki o kow fana bɛ senna bi kosɛbɛ asisi kɔfɛ jaabi jɔnjɔn ka bɔ k'a dɔn dugukolo ko la janto ka kɛ janko togoda maa minnu bɛ walima Bamakɔ kɛrɛfɛ dugu minnu bɛ olu ka sigida yɔrɔ ko maa caman ye nafolobatigiw ye minnu t'u bolo gangaw kan ko fana ka taa sɛbɛn bɔ yɔrɔw la lectare caman a ko kɛlen don dusukasi ye jamanaden caman kan n'an bɔra yen an bɛ taa k'a dɔn k'a fɔ Kulikoro yen nɔ gouverneur n'o ye colonel Lamini Kapori Sanogo ale fana ni a ka yen mara ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan kunu ka asisi baaraw dayɛlɛ min yɛrɛ fana kɛra tabarikala ye n'aw bɔra fa bɛɛ lajɛlen fɛ kana jamana jɔsenkura taabolo baaraw hakili falenfalaw kɛ baara dayɛlɛ kumaw kɔnɔna la gouverneur ye wele bila i k'a dɔn a matarafaba bɛɛ ma ko u ka hakili falenw kɛ bonyaw kɔnɔ waasa laɲini ye fɛn mun ye olu bɛ sabati cogoya min na baara kelen o sabatira fana sankaw fɛ olu ka gouverneur colonel Ousmane Sagare ale fana ye assise baaraw ɲɛmaya nunjuru minɛ kunungo ka fara ye maire n'o ye Félicité Jara ka fara u ka ye marama ɲɛma tɔw bɛɛ lajɛlen ka jama fana bɔra k'a dɔn ye n'a lamini na min ye tumiya ka fara sankaw kan waasa ka jɛ ka jamana jɔ ka kuma olu fɔ ka bɔ ye ka taa Gawo Général Moussa Traoré ale fana ye baaraw nunjuru do Gawokaw fɛ mina min ye Gawo mara fana préfet minnu ni sous-préfet u bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka fara min ye sigida taaɲɛ baarabolo maa tɔw kan ka se ka hakili falenw kɛ min ye jamana faamaw y'a laɲini cogo min na ni o ye assise baaraw ka kun don babuba 13 min bɛ bɛɛ k'i hakilinaw di jango yɛrɛmara kafow la laɲini kunfɔlɔ minnu kɛra ka se cercle ma olu bɛ se ka tɛntɛn cogo minnu na minnu ye tarafata ni ni jamanaden bɛɛ bi yɛrɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ olu ka se ka don bɛrɛ la o baaraw ka se ka sɛbɛkɔrɔ Jiroja Tombouctou baara kelen sabatira yen nɔ fana ka taa se Sikaso ani Mali marabolo fa bɛɛ lajɛlen ma kibaruya tɔw bɛna di aw ma sini don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la an bɛ segin ka na Bamakɔ Mɔrɔbabugukaw olu fɛ yen nɔ kunungo yen dusumakasa fanga bonyana fɔ ka taa se su jafalen ma a ma sɔrɔla k'a fɔ limamu dɔw kɔni bɛ yen min welela a n'a kɛrɛfɛ maa 7 bɔɲanko ka na gendarmerie la sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ u kɔni ye k'a dɔn so ni finɛntiri t'a dayɛlɛ k'u bila o kɔnɔ karaw a ma sɔrɔla k'a fɔ misiri dɔ bɛ min yɛrɛ kɔni kun ka kɔrɔfɔ kɛlen don ka taa bana ni solasiri 6 ye ni k'a dɔn misiri yɛrɛ wariw bɛ taa fa jɛn fɛ don ka bɔ n ka dinɛ taabolo ye nin ye ya nin tɛ anw da ye nin tɛ bɛn dinɛ ma nin fɔ kuranɛ kota adisaw kota hi faga bonyana kosɛbɛ min yɛrɛ kɛlen don ka maa caman cɔgɔtɔ
jaabi minnu bɔra jarmu fɛ ka i k'a dɔn limamu bila ugo la o kɛra sababu ye ka Moribabu ka den dɔw bila wulikajɔ la minnu yɛrɛ sira tigɛ kunungo ka se fitiri la k'a fɔ maa tɛ tɛmɛ jakusa ko fɔ u ka maa limamu minɛlen ka bila ko kisaw bɛ cogo di Umaru Koyita ale taara yen nɔ ka taa ko dɔw ɲɛɲini a kan an k'a lajɛ. Ka sira tigɛ parce que kunun de ye mɔgɔ bila ka na alimami n'a ka nayibu mɔgɔ joli mɔgɔ 7 k'a bɛɛ minɛ ka taa n'a ye donc an fana de ko n'an ka alimami ma na sira tɛ Moribabugu parce que a minɛna kun min an t'a minɛ kun dɔn misiri y'anw de ta ye an ka alimami b'an bolo san 30 misiri bannen kɔfɛ an tɛ se ka jɛnɛ cogo si la k'an ka alimami bɛ falen mɔgɔ wɛrɛ la kɛlɛ kun fili kɔrɔ an bɔ kun tɛ foyi ɲɛ tɛ jamana foyi ma k'a la fana u k'a kɛ Ala kama an bɛ min f'u ye u k'an cɛw bila u k'an denw bila u kana siɲɛ bi dɛ an dalen man ka fanga na an b'a dɔn an y'u sigi tiɲɛ kan. mais an bolo fɛn min ye diinɛko sira ye an ka jamana yɛrɛ ye fɛn dɔw sigi sen kan notamment n'o ye conseil islamique ani imama n'o ye association des imams ye kɛlɛ min b'an ka yɔrɔ in na alimami ko kɛlɛ de don donc n'o nana ne hakili la yanni justice b'i prononcer an kun kan ka a to an ka organisation minnu bɛ sigilen an ka jamana kɔnɔ n'olu ɲɛsinnen don diinɛko géreli la ne kun bolo a kun kan ka passer olu ka bolo kan n'olu dɛsɛra tuma min an bɛ sɔrɔ ka se tribunal ka bolo kan. Tabarikala min ye hakilina dɔw ye nin ye a la minnu yɛrɛ k'a fɛ n'o tɛ dusuma kasaya fanga bonyana kosɛbɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ wele ka da diinɛ jɛkulu ɲɛmaa minnu bɛ ka se Mahamadu Kone minisiri min ɲɛsinen don diinɛ ko ma bi i k'a dɔn k'a fɔ hali ni papaga ma k'a bolo nka a ka sariya dɔw ta ko ɲuman kow taabolo la mun bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka diinɛ yɛrɛ ko jateminɛ dɔ yɛrɛ kelen diinɛ taabolo ko n'o ma sɛbɛkɔrɔ lajɛ jamana in kɔnɔ ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ ni maa min y'a kanu ka taabolo min ta bɛɛ ka bato i ka taabolo kan nka e k'i to i ka taabolo kan e k'o fɔ e k'i ka taabolo wajibiya fana maa wɛrɛ kan o de fana ye faamuya ye min ka gɛlɛn kosɛbɛ diinɛ na o kama misiri kɔni bɛ ɲini ka ciya kosɛbɛ yɔrɔ caman na o min ye tabarikala ye o bɛ diinɛ batoli fɔ nka kɛwale jumɛnw b'a la ka kɛ maa dɔw fɛ misiriko ni ani diinɛ ko in na jateminɛ ka kɛ o kow la a dun fɔra ko la religion est un sujet sensible ko do min ye joli ni ligeligitɔ ye ni tɛgɛ dara la i k'a dɔn a dimi wuli ka di n'o ye bɛɛ fɛn min n'o ma jateminɛ kosɛbɛ a ko ka gɛlɛn nka min ye misiri ninnu na sisan i bɛ mankan min mɛn kosɛbɛ o caman ye misiri kɛsu wari taara fa jɛn fɛ magasin minnu jɔra misiri la o taara fa jɛn fɛ min ye diinɛ matarafali karatu ni yurugu fana ma bonya o kɛnɛ kan a laban na kɛ an man ko min an bɛ taa jami ni gɛlɛya kɔni bɛ Moribabukaw fɛ a ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen nɔ min ma kɛ a kɔrɔ ka se ka latɛmɛ ka sɔrɔ a ma kɛ ni balawu ye sanga kɛra 42 ye coyi nin waati na nɛgɛ ale ka ɲɛ 7 sanfɛ aw minnu bɛ n'aw b'a la k'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan gendarme jɛkulu b'an lajɛ finitigi bolofara fɛn o fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi ni jamana kalifalen don la k'u ka foli kɛ ka tila k'a ɲini u fɛ u ka baara kɛ ni hakili ye ka baara kɛ ni jamanadenw ka munanfa ye maa si ka n'i ta kɛ sɛbɛn ye walima n ye marifatigi ye min ka di n ye jamana kɔnɔ n b'a kɛ bɛɛ jɛfaga tabiyaw janto ka k'olu la kosɛbɛ o min bɛ kɛ sababu ye k'ale bin n'a ka bi malidenw ka da jamana faga ɲɛmaw la Fanta Samota kibaruya kunfɔlɔw bɛ sosoroya yanni an ka sori Ibrahima Jalo ale lasɔrɔ. Donc kibaru ta ko fɔlɔ o kɔnɔna kunnafoniyaw tun ye nin ye Amadu k'i fo i ka timinandiya la an b'a lajɛ ni sori ka labɛnw sabatira taa ni ka segin kibaruyaw bi alamisa donya in na an ka sirabaw bɛ lahalaya jumɛn ni kɔnɔna na yalima bilasiralikan fɛnɛ ye jumɛnw ye min b'a to ni san laban ninnu kɔnɔna na an bɛ se ka an janto an yɛrɛ la k'an janto an kɛrɛfɛ mɔgɔw la siraba kanaw la sori Ibrahima Jalo ale bɛna kunnafoniyaw di an ma.